utungu be kalo kelen di jamana marabaw ma. Jamana marabaw ka kalo kelen jate do ma. O kalo kelen bi dafa bi Afrika lo tile 15 de. Farabugu ko inga cogo min solasiw ka bɔ Farabugu dun ye dugu ye a bɛ Segu mara la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye ɲɔnɔ ye o tun kɛn bɛ ka Farabugu daminɛ a ka ca ni kalo 6 ye. Nka marisi kalo tile 15 tɛmɛnen bɛnkan tɛmɛna diinɛ marifatigi minnu bɛ yen n'olu ko u ka kɛlɛ kun ye diinako ye. Kɛlɛ o kɛlɛ bɛ ka kɛ olu fɛ fo kɛlɛ ni a kɛra sabu ye bɛ u ni Mali sɔrɔdasiw waati bɛɛ lajɛlen na u bɛ mugu ci la ɲɔgɔn na tuma caman. Olu de bɛ taa bi Mali sɔrɔdasiw kan nka waati dɔw la Mali sɔrɔdasiw yɛrɛ u bɛ taa u fɛlɛbɔ f'u sigiyɔrɔ la. O diinɛ marifatigi ninnu u ni min bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o ye Al-Qaïda au Maghreb islamique. An ka dɔnkibaru tɛmɛnen ninnu n y'a jira u la k'a fɔ nin ye kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen ye min diɲɛ fan 14 fɛ kɛn bɛ ka nanzaraw kɛlɛ ani jamana minnu bɛ yen n'u k'u bɔ jamana ninnu ka silamɛya karaba o dugukolo ninnu kan. A bolofara min bɛ farafina tilebi yan fan fɛ ani farafina saheli yan fan fɛ k'o de ma ko Al-Qaïda au Maghreb islamique. Usama Ben Laden de nin kɛlɛbolo in labɛn o Usama Ben Laden min n'a fagara Amerikɛnw fɛ sabu a tun ye pankolonw ta ka taa o ci Amerikɛnw ka sobaw la fo Amerika fadugukolo kan. O kɛlɛbolo o ni minnu bɛ yen n'u ni donsow tun y'u bolonɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la n'o de ye kɛlɛ ni marifa ci jɔlen a kɛra ni Mali alisilamɛw yɛrɛw ka jɛrɛkuluba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye. O Haut Conseil Islamique ko cira jamana marabaw fɛ nka bɛnkan min n'o tun tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan ninnu na marifatigiw tun y'a ɲini k'a fɔ Mali sɔrɔdasi minnu n'u sigin bɛ Farabugu n'a lamini na u ka o yɔrɔ ninnu bila. O don de sera bi ɲɔnɔ bɛnkan min n'o tɛmɛna wala n'o latigɛra marifatigi ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye donsow ani diinɛ kɛlɛcɛw tɔw b'a fɔ minnu ma ko jihadistew n'u tun bɛnna ko la wali bɛnna fɔla marisi kalo tile 14 tɛmɛnen. O kɛra sabu ye kalo 6 kɛlɛ min n'o tun juguyara kosɛbɛ. N'o kɛlɛ senfɛ ɲɔnɔ sigibaaw caman bɛ wala ɲɔnɔ yɛrɛ dugumisɛnw caman bɛ mɔɔw fagara baganw zonyana forow jenina. Kɛlɛ ɲɛ siran fɛ olu bolila k'u sigiyɔrɔw bila. Aw hakili b'a la k'a fɔ arajo ɲɛta an tun taara fo dɔgɔfiri. O dɔgɔfiri gɛlɛya minnu sɔrɔla ye a dun a tun gɛlɛyara kosɛbɛ. Maa tun tɛ bɔ ka taa Farabugu, maa tun tɛ bɔ ɲɔnɔ. O de senfɛ Farabugu minɛli min kɛra n'an tun taara dɔgɔfiri gɛlɛya minnu ye mɔɔw sɔrɔ ye n'a kɛra sabu ye caman ye marifa ta. Duguladenw caman bɛ olu laban kɛra donso ye k'u ko olu ka donsoya kun tun ye fɛn min ye o ye u yɛrɛw bɛ se ka lakana cogo min komi lakanaba tun tɛ olu la. O gɛlɛyara ka se hakɛ dɔ la. Farabugu daminɛli senfɛ Mali sɔrɔdasiw de taara don Farabugu dugu kɔnɔ. Bɛɛ ka Farabugukaw k'u nakun ye Farabugukaw olu lakanani ye bi. Bɛn kɛra min kan o ye k'a fɔ marifatigi minnu n'olu ko olu ka kɛlɛ kun ye diinako ye ni nanzaraw b'a f'u ma ko jihadistew. Olu ko sira dir'u ma wa bɛn yɛrɛ kɛra la k'a fɔ u na se ka taa wajuli kɛ dugu kɔnɔ n'o ye ɲɔnɔ mara dugu ye n'u ka marifaw ye. A ɲinilen don wala wajibiyalen don musow kan. Muso ninnu ka se ka u yɛrɛw sutura ni suturafiniw ye. O suturafini minnu ni alisilamɛya wajibi dɔ don wajibiya kɛta dɔ don n'o ye hijabuw ye. O musow minnu bɛ yɔrɔw la yɔrɔ minnu n'a y'a sɔrɔ setigiya bɛ diinɛ kɛlɛbolow bolo u b'a fɔ diinɛ kɛlɛbolo minnu ma ko kabita masina ani k'a fɔ ko minnu ye cikɛlaw ye bɛɛ bɛ se ka taa tacogo kura la ka t'i ka foro la ka t'i ka ci kɛ kɔlɔlɔ t'i kan wa i tina gɛlɛya foyi sɔrɔ o la. Minnu bɛ taa u ka dɔgɔjɔw la a kɛra bagan dɔgɔjɔ a kɛra bagan feere o a kɛra fɛn wɛrɛw feereli ye bɛɛ bɛ se ka taa i ka dɔgɔjɔw la ka sɔrɔ bin ma k'i kan. A tɛna kɛ donsow fɛ a tɛna kɛ diinɛ kɛlɛcɛw fɛ. O ye u ka bɛnkan dɔw ye. O bɛnkan minnu bɛ yen n'o tɛmɛna donsow ani diinɛ marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ tubabu b'a fɔ minnu ma ko jihadistew y'a jira k'a fɔ Mali sɔrɔdasi minnu sigilen don Farabugu dugu kɔnɔ k'olu ka taa ka bɔ yen. An ka dɔnkibaru tɛmɛnen ninnu na an tun ye ɲɛfɔli k'aw ye sabu min ye Mufa Hayidara ye ale min tun ye ɲɛmɔgɔ ye Haut Conseil tɔgɔ la
a ka laɲini ye fɛn min ye o ye k'a fɔ nin laɲini ninnu bɛ se ka sabati cogo min yɛrɛ ka fɔ cogo la ko sɔrɔlasiw sɔrɔli Farabugu o ma se ka bali kɛ daga minnu sigilen tun don Farabugu dala diinɛ marifatigiw fɛ o daga ninnu ka wuli Farabugu kɛra dugu daminɛlen ye ale kɔni limaniyanen don k'a fɔ mɔɔw ka labila u ka taa u ka taali ka seginw na kɔlɔlɔw bɛ se ka jɔ cogo min ko jamana marabaaw kan k'u hakili jagabɔ n'o ye Farabugu ka se Mali sɔrɔlasi minnu bɛ Farabugu olu ka taa ka bɔ yen nin kɔni kan ka lajɛ ni hakili jiɲɛma jɔlen de kan ka lajɛ ni hakilimaya de min b'a to cɛfɔ ni kanbɛn o bɛ se ka segin cogo min a ɲininkali minnu kɛra kunnafoni lasebaaw fɛ a y'a jira k'a fɔ fɛn damadama bɛ yen o fɛn ninnu na minnu de ye musow u ka se ka taa wajuli kɛ misiriw kɔnɔ n'u ka marifaw ye ani yɔrɔ minnu bɛ yen n'o mara b'u bolo o yɔrɔ ninnu musow ka hijabu don o ye bɛnkanw ye bɛnkan minnu ni o latigɛra u ni ɲɔgɔn cɛ an ka Mufa Hayidara an k'ale lamɛn bɛnkan minnu tɛmɛna Haut Conseil donsow ka fara diinɛ kɛlɛcɛw kan bɛnkan minnu n'u tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ a tun ye dɔ fɔ la an k'o dɔ lamɛn ni maa min bɔra a yɛrɛ ma sisan parce que kiiti bɛ tigɛ maa fila de fɛ ye donso bɛ kiiti tigɛ maaw bɛ taa n'u ka kiiti donso fɛ yen u bɛ taa dɔw bɛ déplacer yɛrɛ ma ka taa n'a jihadisiw fɛ parce que fanga yɛrɛ tun tɛ yɔrɔ in na fanga tɛ yɔrɔ min na i bɛ se ka kiiti tigɛ n t'a dɔn nin ya fanga ka dɔgɔ a yɔrɔ la quoi bon o bɛ faamu parce que o ye basigibaliya ni insécurité min bɛ yen o bɛ faamu quoi parce que tiɲɛ na an ka jamana faamaw fɛnɛ ka kan ni protection ni lakanani o bɛ faamu hakili b'o faamu quoi alamaden i lakanani tɛ yɔrɔ min na n'i sigira yen i ka taa masiba to o ma nɔgɔn quoi yɔrɔ i b'o faamu ko bɛ tɛmɛ ninnu maa min bɛ yen fɛnɛ n'a u y'a b'u yɛrɛ k'u bɛ taa n'u ka kiiti olu fɛ yen ko min tɛmɛna o ɲɔgɔn cɛ o tɛ filako tɛ bamananko ye n'i taara olu sɔrɔ sigiyɔrɔ k'a fɔ k'u ka kiiri tigɛ a tigi taara n'a yɛrɛ ye o mana kiiti min tigɛ dugu mɔgɔw fɛnɛ ka jɛ n'u ye u bɛ se ka na alimami ni kodɔnna minnu b'u fɛ yen n'u y'a kiiti yir'u la n'o y'a sɔrɔ a kiiti tilennen tɛ u bɛ se ka segin k'olu wele n'a tilennen tɛ wala tilennen n'a ni ala ta bɛ ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔn nin de ye kiiti tigɛ kan u bɛnna fɛn min kan est ce que wajibi exigence donna nin kɔnɔ fɛn min ijabu donni ye o ye jihadistes fɛnɛ ka condition ye olu y'a yira k'a fɔ ijabu an bɛɛ b'a dɔn maa ye silamɛ ye musow ka sutura n'u ka ijabu donni kuranna haya do wajibi do dɛ ni m'a kɛ dɔrɔn i m'a kɛ ni ye silamɛ ɲɛnama ye quoi olu sigilen bɛ yɔrɔ mun na parce que yɔrɔ dɔw b'olu bɛ yen n'a ma ɲa ni ɲɔnɔ dugu minnu dugaw feere ni dugu minnu bɛ yen n'u ka musow bɛ taa o kungo kɔnɔna la lɔgɔ ɲini na u taatɔ k'u fali sutura ka taa yen yɔrɔ la ka t'u ka lɔgɔ ni ka fɛn ɲini parce que o y'olu ka diinɛ faamuyacogo taabolo ye n'u ka lɔgɔ ɲini kɛ walima tɔw ka ci la u bɛ segin basi foyi t'a la mais k'u yɛrɛ labila ka farikolo da kɛnɛkana ni fɛnw na ka taa yen mun b'a dɔn a tɛ bɛn olu ma u bɛ kangari da ye o parce que u b'a dɔn o tɛna bɛn olu ma fo o fɛnɛ ka faamu quoi n'a bɛ sigi la bɛɛ b'o dɔn o y'an ka sigi ko dɛ alamaden ka min bɛ bɛn ma min tɛ bɛn a ma i b'o latanga quoi o ye fɛn wɛrɛ ye quoi o ni jamana ka sariyaw tɛ fankelen fɛ quoi mais n'u b'u ka dugu kɔnɔ olu ta wajibiya kan dɔgɔfeerekaw ni fɛn minnu olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ olu ka musow n'u ka fɛnw u bɛ kunnabiri ni disaw u ka musow suturalen don tiɲɛ yɛrɛ kunna n'i donna dɔgɔfeere i b'o ye quoi i bɛ muso bɛɛ kunnabiri datugulen ni fɛnw don u tɛ finifin kɔni don mais i bɛ ijabu min dɔn i t'u kunsigi lankolon hali denmisɛnnin i b'a sɔrɔ a kunsigi datugulen don suturalen don i b'o faamu quoi parce que a bɛ komi u ye diinɛ faamuya quoi o ko o tɛ baasi olu bolo a kana kɛ wajibi de y'u kan ninnu fɛnɛ y'a fɔ non an m'a wajibiya an ko n'an bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ bɛ faamu maa ka sigilen bɛ yɔrɔ min na a bɛ tiɲɛ a tɛ tiɲɛ kan sa o hali ni du ta luwanse la ni e donn'a kɔnɔ a bɛ ɲini dutigi fɛ e min luwanse i bɛ du kɔnɔ wagati min na a fɛnɛ k'e ka hakɛ tanga o wagati sari ninnu ye fɛn dɔw bɛ yen kodɔn baaraw de ye quoi hakili kan ka se k'olu faamu bɛn n'o problème ma ko la o ye jabuko ta yɔrɔ ye fɛn min ye olu ka wajuluko ye gɛlɛyani donn'o o yɔrɔnin na u ko olu bɛ wajulu kɛ parce que nin yɔrɔ dɔw filɛ nin sariya ko o ijabuko o ani wajuluko n'a gɛlɛyar'u ma n'aw gɛlɛyar'u ma yɔrɔ min na o conseil b'o trancher quoi ni o conseil y'o trancher côté fila bɛɛ bɛ jɛ ni o conseil ka trancher fɛnɛ ye wajuluko gɛlɛya nana n'u nana fɔ ko bon olu bɛ wajulu kɛ olu ye marifa ta u ka diinɛ laseli de kama u ka dawa don donc mais n'u bɛ taa dugu kɔnɔ fɛnɛ comme olu n'u ka marifa de bɛ yaala u ni marifa bɛ don dugu kɔnɔ o kun gɛlɛyara dɔgɔfeerekaw ni donso minnu kuma ka fɛn na olu ko bɛnkan na a fɔra donso n'u ka marifa bɛ to ɲɔgɔn na an y'a ɲini fɛnɛ ko donso y'a ni donso ka fini bila pour que u ma fini ko fɔ a tant que fini pour que k'a yira k'a fɔ n'u ni maa minnu donso min bɛn kɛ u ni mɔgɔ kana se ɲɔgɔn ma an yɛrɛ do tranché k'a fɔ fini ko comme aw y'a fɛn min fɔ ni bɛn kɛra ɲɔgɔn kɔnɔna la a bɛ komi bɛn kɛra n'o donso bɛɛ cɛ aw kana fini ko kɛ exigence parce que o kun gɛlɛyara donsow ma sɔn kɛra o ma donso n'u ka fini bɛ to ɲɔgɔn na n'o tɛ olu m'a fɔ donso ka marifa bila donso fɛnɛ m'a fɔ ka marifa bila tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ tora n'i ka marifa ye nin ko nana min kɛ n'a fɔra ko olu ni marifa tɛ se ka na dugu kɔnɔ o gɛlɛyara mɔgɔw ma pour que a kana kɛ olu fɛnɛ k'o se k'o bila parce que olu ye
diinɛ laselaw de wajibi y'u ka diinɛ lase au conseil de trancher f'an k'o fɛnɛ fɔ quoi parce que tiɲɛ dɔ bɛ n'a na f'an k'o fɔ quoi maa min bɛ n'a ko a bɛ taa wajulu kɛ misiri kɔnɔ misiri ala ka so de maa tɛ se k'o bali dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛn quoi mais kɛcogo i bɛ jɛ ɲini misiritigiw de fɛ an b'a fɛ ka na wajulu ka ban misiri kɔnɔ wajulu caman bɛ seli wagatiw furancɛw de don miniti 15 miniti 20 miniti 30 wajulu bɛ heure kelen kɛ seli wari dɔ o ka dɔgɔn kosɛbɛ k'a to jadusuw kana n'u bɛ na u ka dugumɔgɔw averti ka fɔ an b'a fɛ bi an bɛna wajulu kɛ aw ka yɔrɔ bɛn kɛra min kan dugu y'a ɲini komi u bɛ taa dugudenw informer u la komi u bɔra kɛlɛ la kalo kelen ka di o kɔnɔna la u bɛ dugu yɔrɔ kalo kelen kɔfɛ u bɛ se ka n'u ka wajulu kɛ bɛn kɛra kan u n'u ka marifa bɛ se ka na u bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ n'u ka marifa bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que hali n'an sigilen bɛ kɛnɛ kan a bɛɛ n'a ka marifa tun bɛ yen u b'u n'u ka wajulu kɛ n'u tilala u ka wajulu la u bɛ taa bɛn kɛra o kan bɛn kɛra fɛn min fɛnɛ kan o ye fɛn min ye sisan kalo kelen kɔnɔ jadusu tun bɛ fɔlɔ sisan u nana sigi fo dugu dawolo yɛrɛ la fɔlɔ u tun bɛ fo dugu kɔfɛ kungo kɔnɔ de kilo 50 kilo 70 o ye donso de ka ɲini fɛn ye komi ni bɛn kɛra u sigilen bɛ yɔrɔ min na u ka segin ka t'u o yɔrɔ la olu ka dugu dawolo ni foro dawolo ninnu u k'o bila sadi u nana u ka base misɛnmisɛnninw sigi a yɔrɔ la quoi jadusu y'a yira ko ni olu nana ye kɛlɛ de donn'u ni ɲɔgɔn cɛ fitinɛ de olu nati ye n'o tɛ u tun tɛ yen ka yɔrɔ olu bɛ san 6 bɔ u bɛ ɲɔnɔ kungo kɔnɔna ni fɛnw na u ma se maa ma ni maa ma se ɲɔgɔn ma yɔrɔ n'u bɛ t'u ka wajulu ma u bɛ se k'u ka wajulu kɛ dugu kɔnɔ u bɛ tila ka bɔ ni maa ma se ɲɔgɔn ma u ni donsow ka fɔ ɲɔgɔn de sera ɲɔgɔn ma o de nana ni kɛlɛ ye ni bɛn kɛra olu bɛ sigi u taa yɔrɔ la parce que olu tɛ yɔrɔ kelen kɔ u tɛ sigi yɔrɔ kelen yɛrɛ olu bɛ taa yɔrɔ la yɛrɛ o tɛ problème ye quoi donc olu u jɛra n'o ye quoi ani kalo kelen kɔnɔ komi gɛlɛya bɔr'u ni ɲɔgɔn cɛ sisan si kana don si la fɔlɔ jadusu n'u bɛna dugu kɔnɔnaw la u ni marifa ni fɛnw kana na dugu kɔnɔ fɔlɔ u kana girin ka don dugubaw la fɔlɔ parce que siran bɛ yen kalo kelen ka ta o kɔnɔna la k'a ye fɔlɔ bɛɛ n'a sabatiyara mɔgɔw mana da ɲɔgɔn na donc mɔgɔw bɛ don ɲɔgɔn na bɛn kɛra o fɛnɛ kan parce que mɔgɔ bɛ ka kalo kelen ko kɛ i na k'a silimɛ farabugu ko de la cɛ condition misɛnmisɛnninw de b'a la pour que mɔgɔw bɛ se ka hakili sigi aw bɔra kɛlɛ la aw ka se ka da ɲɔgɔn na yanni aw bɛɛ ka dɔrɔkɛ ɲɔgɔn na parce que maa dɔ bɛ jadusuw la minnu tɛ faamuyali kɛ kosɛbɛ dɔw bɛ donsow la minnu tɛ u ka teli quoi marifatigi min n'a ka teli n'aw donna ɲɔgɔn na teliya la ko fitinin kɔrɔ marifa bɛ se ka ci côté bɛɛ jɛra n'o bɛnkan min n'a kɛra kɛnɛ kan. An balimaw nin tun ye Mufa Hayidara ye sisan kɔni yala Mali marabaw u n'a sɔn ka sɔrɔdasiw bɔ farabugu wa ale yɛrɛ kɔni ale Mufa fɛ ko nin ko ninnu u kan ka lamɛn Mali sɔrɔdasiw fɛ wala Mali marabaw fɛ nka mɔgɔw bɛ mɔgɔw la olu ye farabugu sigibaw ye dɔw yɛrɛw bɛ u ka haminako ye u yɛrɛw ka lakanako ye hali politiki ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ an fɛ Bamakɔ yan olu y'a jira k'a fɔ nin ko in ka gɛlɛn kosɛbɛ nka mɔgɔw bɛ mɔgɔw la n'i y'u ɲininka u t'a fɔ k'a fɔ kɛnɛma u b'a u ka hakilina t'a fɔ piyanko ye nka a mana bɔ nka a ma kɛ cogo o cogo ye dɔw ko ni sɔrɔlasiw bɔra farabugu n'o de bɛna ni kanbɛn ni lafiya ni lakana ye ko munna o tɛ kɛ nka dɔw yɛrɛw kɔni fɛ olu y'a jira k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔni kan ka mara boli Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ nin ko in ka karaba sɔn ka kɛ marifatigiw ta ma hali n'a y'a sɔrɔ u ye bɛnkan ye kɛ yala Mali marabaw bɛ se ka sɔn cogo di k'a fɔ Mali ka mara tɛ boli yɔrɔw la yɔrɔ minnu ni marifatigi dɔ kɛn bɛ k'i kankaran k'i jɔ nka ko ma kɛ cogo o cogo sa kibaruya minnu kɔni sɔrɔla o de ye k'a fɔ a jalatigɛ de bɛ Mali marabaw bolo olu mana bila yɔrɔ min a bɛ bila o yɔrɔ de la nka an balimaw a mana bɔ sira o sira fɛ komi ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ cɛfɔ ani bɛnkola min n'o o latigɛra ɲɔnɔ mara la o conseil islamique ɲɛmɔgɔba yɛrɛ n'o ye Sheikh Usman Sherif Madani Hayidara ye ale fana ye ɲɛfɔli kɛ nin ko in kan lamɛnli bɛna to tuma dɔ la dɔ bi fara an bɛɛ lajɛlen ka faamuyali kan an ka Sheikh Usman Sherif Madani Hayidara a ye nin dantigɛli kɛ marsikalo tile 11 tɛmɛnen a ye min fɔ farabugu ko la o filɛ nin aw minnu y'a ka baara bila ka na nin ko fitinin kɛ koba ye aw sara bɛ Ala bolo Ala k'aw sara hɛrɛ la o kɔfɛ an b'an ka minisiri fo minisiri bɔtɔ filɛ kungo de kɔnɔ ni Ala ma se so a bɔra kungo de kɔnɔ a n'a ka jama k'u ɲɛsin a ma u ma se so u sara bɛ Ala bolo u y'an bonya Ala k'u bonya ko nin mɔgɔ caman b'a fɔ komi Mufa yɛrɛ olu minnu bɛ terrain kan ale kumana kaban mais an bɛ fɛ mɔgɔw ka min faamu farabugu tɛ wuli kɛra ɲɔnɔ de kama ɲɔnɔ commune 11 o de tun bɛ bolo la farabugu ye dugu kelen dɔrɔn de ye ɲɔnɔ commune 11 o conseil islamique mɔgɔw wulila olu de kama k'u yɛrɛ di Ala ma u ka balo bɛ ka jɛni cogo min na u bɛ faga ten u tɛ se ka mɔni kɛ an balima boso
muso minnu bɛ u ye caman de faga u la kuma tɛ sɛnɛkɛlaw ma ka tila ka baganw minɛ ka balo jeni mun fɔ ninnu wulila o de kama u wulila ɲɔnɔ de kama u ma wuli farabugu kama mais ala y'an dɛmɛ u sera ka commune 11 bɛnkan sɔrɔ o la u k'u tɛna n'u dama don farabugu yɛrɛ la parce que an bɛɛ kelen de u wulila k'u ɲɛsin o de ma mais u tun taara belebeleba min kama o banna bi pewu gɛlɛya bi yɔrɔ min na o ye farabugu ye u y'u da don o la ala sɔnna fana u ye layidu di ɲɔgɔn ma parce que hɔrɔn fila de kumana o la saya de bɛ se ka kɛ a da man ka to hɔrɔn na ni ko n ko mais min fɔra farabugu ko la hali sini ninnu bolitɔ don ka taa tuguni o conseil kan ka taa sini tuguni parce que u ni minnu ye layidu ta ɲɔgɔn fɛ n'o y'an hɔrɔn ɲɔgɔn ye u ko layidu waati sera u ye kalo kelen de di farabugu ko la n'a dafara ayiwa n'ala ko min ka kɛ o bɛ kɛ an k'u ka sabali mais sini ninnu kan ka bɔ yan tuguni parce que u ye hɔrɔnya kuma de fɔ ɲɔgɔn ye ka segin ka taa jaabi di mais nin ye bɛnkan min sɔrɔ la mais yanni bɛnkan ka sɔrɔ mun fa ninnu taara a ko gɛlɛyara ne yɛrɛ de k'u kana u nana bɛnkan kun tɛ yen mais bɛnkan kun tɛ yen ne ye tableau de reconnaissance au conseil islamique tɔgɔ la maa o maa taara kɛnɛ kan n ye tableau d'a bɛɛ ma hali ni au conseil ma deli o la Haidara delilen b'o la sadu ɲumankɛbali ye ɲumandɔnbali kafiri don maa o maa ti ɲuman dɔn i ni ala cɛ ka jan ne yɛrɛ de ye tableau dilan au conseil maa o maa taara n ye n ka dusiyɛn wele a ko bon ko an bɛna réunion kɛ an ye réunion kɛ n ko bon n'a bi bɛn u ma minnu taara hali ni mago ma ɲɛ u taara saya kɛnɛ de kan ala y'u ɲuman segin o tuma na an k'an k'u fo k'u féliciter n'a sɔrɔla u bi jɛn n'a ye n ka tableau d'u ma o conseil réunion kɛyɔrɔ la bɛɛ ko k'u ka kan n'a ye an ye tableau d'u bɛɛ ma bɛɛ a tableau d'honneur ne de y'a dilan wari bɔra ne de kunna pour ka o encourager ni ɲumankɛlaw bi fo hɛrɛ bi caya o ninnu taara saya de la u ni cɛ dɔw taara a fɔra k'u ni kungokɔnɔmɔgɔw bi sigi an ka maabaw don mais a dɔw kɔnɔ bolila de u segira ka na ko sini rendez-vous ye a caman ma taa dɛ maa wɛrɛ de ɲinina k'a dafa a kɛra ala ɲɛna ka tila ka an yɛrɛ ka mɔgɔw ka marifa da u tɔ na an ka faamaw tɛ dɛ an yɛrɛ ka marifatigiw ka marifa da u kɔ la k'u pousser comme jɔn bɛɛ bolola cogo min na f'u ka kuntigi fɛ yen kuma jugu caman bɛ yen ne b'a dɔn ale da tɛ se ka so o ma o k'u sɛbɛkɔrɔ nini minnu y'u minɛ o don o y'a sɔrɔ olu sɛgɛnnen don u t'u yɛrɛ kalama kosɛbɛ fɛnw cayara jamana kɔnɔ ani y'a dɔw kɛ dɔrɔn i t'i b'u yɛrɛ kalama ala de y'u kisi ɲɔtɔ kun b'u bɛɛ faga alors olu y'u ni de di ka taa mɔgɔ ninnu nɔfɛ kungo kɔnɔ u ka bɛnkanw sɔrɔ u n'an balima minnu fana n'o ye donsow ye u n'olu fana ka sigi u ka bɛnkan ta u bɛɛ labilala bi ɲɔnɔmara bɛɛ min ka di min ye bɛɛ bɛ ka k'a kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka di ye fana mais farabugu u y'a yira k'a fɔ tiɲɛna o tɛ bɛnkan na mais ninnu da donna na ninnu bonya kama u b'o don bɛnkan na mais u bɛ kalo kelen de di parce que sɔrɔdasiw bi farabugu munna ni sɔrɔdasiw bɔra farabugu ni ɲɔnɔ tɔ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan mais ni sɔrɔdasiw ma bɔ o tuma na u ka charte ye kalo kelen ye bon an ko u k'o kalo kelen d'an ma anw ma taa ni sɔrɔdasiw ye anw tɛ se ka sɔrɔdasiw bɔ yen minnu taara n'u ye an n'u bɛ kuma u ka sabali o kalo kelen kɔnɔ bon comme kalo kelen dafali surunyana an ka mɔgɔw bɛna boli sini kun ka t'u fɛ o kuma de bɛ yen mais anw y'a kɛ an faso de kama an ma tɔgɔ ɲini an ti jɔyɔrɔ ɲini an bɛ k'a kɛ gouvernement min fana ka lafiya a ye a bɛɛ ɲininka an ka maa kelen t'u bolo min talen don u ka baara la tɛ ministre la tɛ directeur la a y'u ɲininka anw b'a kɛ ala de kama a nafolo a kun fɔlɔ ne de y'a bɔ a kun filanan ne de y'a bɔ alors n'i y'a bɛɛ jate a bɛ se miliyɔn 20 kɔ ma mais an y'a kɛ an faso de kama jɔyɔrɔ ɲini tɛ ni tɔgɔ ɲini don a ka kan ni maa min ye tɔgɔ ɲini k'i faso suma o de ka kan dɛsɛ kɛra nin de la mais n bɛ min fɔ an fana silamɛw ye an ka sabali an ka ɲɔgɔn minɛ yɛlɛ bɛ ka kanw de kan boli bɛ ka kanw de kan ala ti maa si bonya n'i mi yɛrɛ bonya jama o jama farala ala b'a dɔgɔman to an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ni an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an faso in an b'a basigi faama ye ala de aw minnu b'a représenter alimamiw ni mukadamuw ni khalifaw ni an ma ala janfa n'a ye min fɔ wallahi a bɛ kɛ ten ni faama min banna i b'a ye tallahi n'i y'ala bila i bɛ malo vraiment nin kɛbagaw commune 1 mɔgɔw leader sira kan Sise n'a ka jama a sara bɛ ala de bolo foli a bɛ fɔ alhamdulilayi ala bɛ tanu de o mais ala mago t'a la o mais anw mago b'a la parce que n'i ko ala siɲɛ 100 mais ne ye ala kira fɔ k'a fɔ muhamadu e ye muhamadu sallallahu alaihi wasallam sɔrɔ mais ne ye ala fɔ siɲɛ joli maa si ma kuma mais muhamadu bɛ se ka bonya ala ya fitinin ni mago bɛ bonya de la. An balimaw nin dun ye Haut Conseil Islamique o ɲɛmɔgɔba ye bɛ n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye hakilila k'a fɔ a ye fɛn min fɔ farabugu labilali ko ani bɛnkan minnu dɛmɛna diinɛ marifatigiw
tubabu bɛ mɔgɔ minnu tɔgɔ da ko jihadistew ani donso minnu n'olu fana tun ye marifa ta wa jaabi sɔrɔla kuma na koyi a kɛra waleɲuman dɔn ani bonyamasegin kɛnɛ kan sabu min ye bandaw ye n'ale ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye a ye diinɛ ɲɛmɔgɔw bisimilali min kɛ avrikalo tile 13 tɛmɛnen laɲini min tun bɛ a la o de ye k'a fɔ cogo min jɛɲɔgɔnya ni baaraɲɔgɔnya ni bolodiɲɔgɔnma min n'o kan ka kɛ politiki latigɛbaw fɛ ani diinɛ ɲɛmɔgɔw ani Bamakɔ yɛrɛ tutigɛbaw furancɛ fanga kuntigi n'o ye bandaw ye ntɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛnna avrikalo tile 13 ma ani Bamakɔ yɛrɛ tutigɛbaw olu ka kabilatigiw ka ciden n'o ye Dramane Ɲare ye ka fara diinɛ ɲɛmɔgɔw kan an fɛ Mali kɔnɔ yan Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔya kalifalen don min la bi n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye aw ye a ka dantigɛlikanw lamɛn sisan nka nin kɛra ka kɔn lasigi ɲɛ Imam Mahmoud Diko Bamakɔ yɛrɛ akiw minnu bɛ olu ka ko labɛnba n'o ye Bamusa Ture ye ani Sori Ibrahima Kele hali min ye ɲɔrɔn sɛfikɛ ye ale fana tun ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan diinɛ ɲɛmɔgɔw olu ka faraɲɔgɔnkantɔ min bɛ yen n'o ye groupement des leaders religieux olu fana tun ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔ min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye cardinal Jean Zerbo ye ani min ye pasteur Nu Infa Yatara ye ale fana tun ka ciden bɛ a kɛra jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔ ɲɛna n'o ye Mokhtar Wane ye ka fara jamana marabaw olu dɔw kan hali Mali yɛrɛ maba caman a senfɛ de min ye bandaw ye a ko ale b'a dɔn baara minnu bɛ ka kɛ cogo min jamana in bɛ basigi a ko a b'i dama kasiw ye ka welewelemadakiw ye hali bi u ka dɔ fara cɛsiri kan o sira kan ko sabu jamana caman bɛ nin gɛlɛya ninnu sugu y'u sɔrɔ an bɛ lahala min na bi k'a sabu kɛ dalimasa ka dɛmɛ ye olu bɔra o gɛlɛya ninnu na u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ɲinifɛnw bɛ se ka sɔrɔ n'a tun y'a sɔrɔ bɛɛ ye Mali k'a ka haminako ye kuma de kɛra bandaw fɛ nka ka kɔn ye a ye barikadali kɛ cogo min na ale yɛrɛ ni Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw u ka kunbɛn na u ye dugawu ni seli minnu kɛ faso ye a yɛrɛ ko n'i y'a ye k'a fɔ ale ni olu bɛɛ u yera nin kɛnɛ in kan a dabɔkun ye fɛn min ale fɛ o ye ka nimaya ta kumaɲɔgɔnya ninnu bɛ se ka nimaya cogo min bɛɛ lajɛlen cɛ min b'a to jamana in gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogo min bana min bɛ Mali kɔnɔ yan a mana kɛ hakiliw la bana ye o a mana kɛ farisogo la bana ye o bana ninnu bɛ se ka wuli cogo min jɛɲɔgɔnya bɛ se ka latigɛ i n'a fɔ tuma bɛɛ a tun latigɛlen don politiki tɔn ɲɛmɔgɔw ani diinɛ fanga ɲɛmɔgɔw ani Bamakɔ yɛrɛ tutigɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ Kudayi Bada o tun ye laada ye a ye u hakili latigɛ ka fɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni basigi ye Mali kɔnɔ o ye ale ka haminako de ye ko ale bɛ yan o de kama ale ye jamanadenw ka ciden de ye fanga min kalifara ale la bɛɛ ka laɲini bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min a ye latigɛli kuma minnu fɔ n'o ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye bi n'o ye bandaw ye a ye min fɔ tuma min na ani dugulenw diinɛ ɲɛmɔgɔw ko latigɛlaw faso in kɔnɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔli min kɛ avrikalo tile 11 tɛmɛnen a ye min fɔ ye an ka bandaw yɛrɛw lamɛn. Ne bɛ aw de kama ni y'a ka ciden de ye mais a y'a diyan ni hakɛ de ye n bɛ baara kɛlaw de kɔnɔ ne ye jama ta de ye ne tɛ mɔgɔ kelen ta ye jama ye kalifa min di ma a y'a di hakɛ dɔ de kɔnɔ sariya n'i to la fanga la fanga bɛ tulon k'i la o k'an ɲɛfɔ a bɛ hakɛ to ma ka gɛlɛn ma baliya fana ka gɛlɛn a wuli kunbaw de ye k'a waleɲuman dɔn n'o tɛ a y'a fɔ cogo min na a bɛ ko min na gundo la bange la walasa jamana in ka basigi ne b'a dɔn n b'a dɔn dɛ n bɛ segin a kan a bɛ ko min na dogo ni bange la walasa jamana in ka basigi ne b'a dɔn k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka wele bila aw ma weleli fɔlɔ ye mun ye hali bi an k'an cɛsiri n'i ye diɲɛ lajɛ jamana caman tɛmɛna nin cogo la mais Ala barika la u bɔla la u ka cɛsiri bolo ani u ka bɛn n'u tɛmɛna o tɛmɛna koyi an ka ɲɛfɛla filɛ k'an ka ɲɛ jɛ ɲɔgɔn ye foyi ma tiɲɛ n'an yɛrɛ jɛra ɲɔgɔn ye ka Mali kɛ an tilafɛn ye Mali k'an ta nun bɔ yen Mali a welekunba fɔlɔ y'o de ye hali bi sa ka ɲini masa in fɛ ka ɲini masa in fɛ ka ɲini masa in fɛ sababu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛ se ka jamana in basigi a k'a kan ɲɛ o bɔlen kɔ fɛn dɔ bɛ sen na sisan ni m'an da don o la kuma bɛ kɛ tɔ k'a cɛ ye bana jugu bɛ y'a lajɛ na n y'a lajɛ
tamasiyɛn y'a jira a y'a faamu o fana na n b'a ɲin'aw fɛ hali bi an k'an jija a fɔla an ye k'o de y'a kɛlɛcogo ye vaccination ni fɛn bɛɛ bɛ fɔ o tuma n b'a ɲin'aw fɛ sa an bɛɛ k'an jija k'a kɛ ka yira tɔw la lalɔ na dɔ bɔ donni na a y'a fɔ sisan an mana don sunkalo la sɔɔni chrétienw ta b'a la ayiwa an ka jɛ ka barika da ala ye k'a ɲin'a fɛ n ye mun fɔ jamana in ka basigi ne tɛ dɛ an bɛɛ jɛlen don a kalifalen ma bi de a kalifana nin tɔnɔ bɛɛ b'a dɔn ne ka cɛya tɛ o ne fɛ basa de y'a latigɛ o kama ne fɛ ala dɔnni man girin mɛ ni adamadenw bɛ jɛ k'a kɛ o ye aw ye o ye bɛɛ yira o kama n y'a fɔ kalifa de bɛ ne fɛ n t'o fɛ k'o de fɔ kuma ka gɛlɛn ma tuma dɔn ka yafa ɲini jama fɛ ni donna maa min gasi la o ka hakɛ to. nin tun ye furancɛ fanga min sigilen bɛ mali kɔnɔ yan n'o fanga sigila waati la waati min sɔrɔlasiw u ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga pɔrɔni min kɛ u ye min tɔmɔ k'u bɔ sɔrɔlasiw la ale tun bɛ lafiɲɛbɔ la u taara de wele ka kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye o furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye bandaw ye a ye a ɲini i n'a fɔ sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant ale y'a jira k'a fɔ a bɛ maa dɛmɛ ɲini ka bɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw yɔrɔ cogo min furancɛ fanga in a bɛ se ka latɛmɛ ɲɔgɔn faamu ɲɔgɔn ta ye cɛfɔ ani kanbɛn kɔnɔ ani basigi kɔnɔ a ko ale ka da yɛlɛlen bɛ to bɛɛ lajɛlen maa ma bɔ maa na ale bɛ fɛn min ɲini o de ye basigi ye k'i cɛsiri su fara tile kan a ko ale b'a dɔn k'a fɔ kun wɛrɛ tɛ olu la n'o tɛ jamana in basigilen ye nka kun ye fɛn min ye ale ka laɲini an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka hakililatigɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ don kelen da kelen ko ale ma siga diinɛ ɲɛmɔgɔw ka faso kanu na jɔda min bɛ u la ni baara min bɛ u bolo cogo min jamana in bɛ se ka basigi a y'a jira k'a fɔ sunkalo kalo in k'a bɛ yafa deli kɛ wa a jigi b'a kan k'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka seli an'u ka ala deli bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɛɛ ka kɛ wa o tɛna kɛ fɛn wɛrɛ la fo n'a kɛra mali basigili ye ani mali sabatili ye.